mamuso kɔ ne kilisi min durusi mamuso kɔ a ka ca 100 a ka ca o ye dɔw bɛ yen n kɔsanterelen don olu kan diɲɛ dugu jɛ o jɛ o kɛbaa sera ma o n b'o kɛ o yɛrɛ kɛbaa ma se ne ma o ne b'o kɛ o fɔlɔ o ye suruku dugutigi ye dalilu min bɛ yen bilahi kilisi la ni sigana t'a la fiyewu suruku dugutigi don mais ale kɛkun hali dɔ bɛ ko fɔ n ye ko hatula ye ko ale bɛ damada la ko yala k'ale ka suruku dugutigi n ko o kɔrɔ ye di ne y'a fɔ n k'a bɛ sanu sɔrɔ wa ne m'o fɔ maa ye o suruku dugutigi a bɛ se ka garisɛgɛ lase maa ma mais garisɛgɛ cogo di a kɔrɔ tɛ k'i b'a kɛ ko i bɛ wari sɔrɔ nɔ o tɛ baara jugu min b'i nɔfɛ a b'o tiɲɛ suruku dugutigi janfan jugu minnu b'i nɔfɛ a b'a tiɲɛ dabali jugu minnu b'i nɔfɛ a b'a tiɲɛ i y'a faamu o ye suruku dugutigi ka baara ye a mɛnɛnen don o ye suruku dugutigi o y'a ka baara ye o kɔfɛ kilisi wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko sagajigi kanfin sagajigi kanfin ye maa min man ka ko a ko man di mɔgɔw ye maa min Mamadu i hakili to nin kilisi ninnu na ayatollah min ka balo bi ala barika ala ni alakira barika Sheikh Usman Madani Haidara hafizallah ala kana kɔlɔsi wallahi ne ka mamuso ka dalilu ninnu wulibaliw don ne mɛnna ka ko de ɲɛɲini ne tun panna ninnu kunna quoi parce que a yɛrɛ sɔrɔ a bɛ mɔgɔ sɔrɔ adamaden n'i ma diɲɛ giri ka t'i fara dɛnɛ kun ka turunɛ cɛ i tɛ diɲɛ dɔn wala a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ dɛ ne ye diɲɛ giri mɔriw ye ne gosi donbaw ye ne gosi mun se k'a fɔ ko min ma gosi o ye bolitigi ye parce que ma boli sɔn mais donbaw ni mɔriw ye min dun ne kun a tɛ se ka fɔ o bɛɛ ye nin kilisi ninnu dɔnni sɔrɔ na nka ne kun bannen don ninnu kunna nka ala ka kɛlɛ dayɛlɛli nana kɛ don min na min kɛ ne y'a dɔn ko jaa ko ninnu ye mako ɲɛfɛnw o la kilisi damadɔ bɛ yen an bɛna segin o kan an balimaw b'a ta enregistrement i b'o tɛ ɲɛ ko kana a fɔlɔ an bɛna segin kilisi minnu kan su in na Mamadu i b'o enregistrer k'u bila i kunkolo la a fɔlɔ ne mamuso ye kilisi fɔlɔ min di ne ma o de ye kulu 9 ye kulu 9 n bɛ segin a kan mun na maa minnu bɛ yen n'u bɛ tunga fɛ faamaw b'u tɔɔrɔ bɛ arabu jamana ninnu na Maroc ninnu ni fɛn ninnu na faamaw b'u tɔɔrɔ ko papier séjour dɛ ko tani dɔ dɛ e t'an ka jamanaden ye n bɛ kulu 9 di olu ma a filanan o de ye sagajigi kanfin ye kɔɲɔmuso minnu bɛ yen n'u ma di walima dɔnkilidala minnu bɛ yen n'u ma di kɔɲɔmuso sunkalo kɔɲɔmuso ninnu yɔrɔ caman taara so sisan ɔ kelen-kelennin minnu bɛ yen a ye sagajigi kanfin kɛ k'o d'olu ma a filanan o de ye tile bɔra fɛn ɲuman bɔra aw ye sabanan ye tile bɔra fɛn ɲuman bɔra dalilu don a tɛ wuli fiyewu ne de y'a fɔ n ko tɛnkɛ ne da ma ale la n'i y'a kɛ n'a ka di ye bɔ jamana i ka t'i sigi kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ t'i koli ayi ka ɲi fɔlɔ i y'a faamu o ye sabanan ye naaninan o ye suruku dugutigi ye i y'a faamu a duurunan o ye dugukolo ka kɔrɔ tinba ye an t'a dan o duuru ma bi n'o tɛ kelen bɛ yen o ye Jofu ayi o ni n tɛna Jofu bila ninnu kɔnɔ bi o ye a tɔgɔ ye di ayi o tɛ fɛn nin ayi mɛlɛkɛl mawtu voilà an kun ni Muhamadu bangena diɲɛ dara kari ni dalilu in bɛna segin nin kan bi i bɛ nin ta n'a ka di ye a kɔrɔbɔ sini a tɛ wuli fiyewu n'i ye furu satɔ ye i ye furuden ninnu tɔgɔ dɔn a kala k'a kɛ tulu la i k'a d'a ma kana kɛ ka jinɛya kɛ wallahi jinɛya bɛ maa barika ban billahi tallahi mais n'i ye furu satɔ ye a fɔ ko tu bisimilahi diɲɛ dara kari an kɔni Muhamadu bangena dɛnɛ min y'a ye o y'a kanu min m'a ye o y'a kanu Jibirila y'a kanu niminɛ mɛlɛkɛ ma se ka fara adamadenw na karisa ni karisa kana se ka fara ɲɔgɔn na ne ko ala ne ko akira nin ye dalilu ye Mamadu n bɛ segin a kan i b'a enregistrer ni mɔgɔ seri ma k'u bɛna fara ko patron bɛna a ka baarakɛla bila walima a bɛna gɛn ka bɔ baarakɛyɔrɔ la walima mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn wɛrɛ sɛfɛ kɔni jaaban dɔ kɔni don i y'a faamu wa
a fɔ k'u ka tulu ɲini ka d'i ma dɔ bɛ n'i bila la ko situlu wa situlu tɛ jamana min na tulu tɛ yen wa tulu ko situlu ko tɛ wajibi ye dɛ Mamadu n'i ye tulu sɔrɔ i b'a kalan na siɲɛ 21 i bɛ jumɛn kalan na i b'a fɔ tu bisimilahi diɲɛ dara don jumɛn diɲɛ dara kari an kuntigi Mahamadu bangena don jumɛn a bangena ntɛnɛn min y'a ye o y'a kanu min m'a ye o y'a kanu Jibirila y'a kanu nimina mɛlɛkɛ ma se ka fara adamadenw na karisa kana se ka fara karisa la ne ko Ala ne ko a kira tu bisimilahi diɲɛ dara don jumɛn diɲɛ dara kari an kuntigi Mahamadu bangena don jumɛn a bangena ntɛnɛn min y'a ye o y'a kanu min m'a ye o y'a kanu Jibirila y'a kanu nimina mɛlɛkɛ ma se ka fara adamadenw na karisa kana se ka fara karisa la ne ko Ala ne ko a kira karamɔgɔkɛ nin ka tulu dilan siɲɛ 21 cɛ m'a fɔ k'a bɛ muso in bila k'u bɛ taa tribunal la kalo 2 wa tribunal banna nin ka tulu dilan nin m'a fɔ k'a b'a ka baarakɛla gɛn wa a banna baarakɛla m'a fɔ k'ale fɛ k'a yɛrɛ ta wa a banna nin ye dalilu ye kilisi don a kɛ a bɛ kɛ kuma kɔrɔma don ko diɲɛ dara kari diɲɛ dara o la an kuntigi Mahamadu k'a bangena ntɛnɛn a bangena o la ko min y'a ye o y'a kanu Abubakar ninnu y'a ye o y'a kanu min m'a ye o y'a kanu anw minnu filɛ nin anw y'a kanu ko Jibirila y'a kanu ko niminɛ mɛlɛkɛ ko in sigire de bi yan kilisi in sigire de bi yan ko niminɛ mɛlɛkɛ k'o ma se ka fara adamadenw na jeli bɛ niminɛ e delila k'a ye k'a ye don dɔ bila ko tant que ni niminɛ mɛlɛkɛ ma don dɔ bila niminɛ na karisa ni karisa kana se ka fara ɲɔgɔn na ne ko Ala ne ko a kira billahi ne kilisi de ko tu bisimilahi diɲɛ dara don jumɛn diɲɛ dara kari an kuntigi Mahamadu bangena don jumɛn a bangena ntɛnɛn min y'a ye o y'a kanu min m'a ye o y'a kanu Jibirila y'a kanu niminɛ mɛlɛkɛ ma se ka fara adamadenw na karisa kana se ka fara karisa la ne ko Ala ne ko a kira a kala tulu la siɲɛ 21 i k'a dilan k'a d'a tigi ma n'i y'a kɛ i b'a tɔgɔ sɔrɔ ko Ayatulahi Kuti o tɛ kelen ye an ka taa kilisi kɔnɔ kilisi n'i y'a ye ko adamaden dɔ bɛ yen an bɛ mandiya de kɔnɔ bi an bɛ mandiya de kɔnɔ bi ni ne mamuso ko a ko n'a bɛna kɔɲɔmuso sigi n'a bɛna tulu dilan ka di kɔɲɔmuso ma kun bɛ kilisi fɔlɔ min fɔ ni duguma bɛɛ bɛna kɔɲɔmuso ka yɔrɔ la a k'o de filɛ nin fiɲɛ tɛ sigi gansan la hali n'i y'i ka fiɲɛ sigilen nin billahi i ka fiɲɛ ji bɛ min ka ban ni bɛ duba kɔnɔ yɔrɔ duba kɔnɔ mɔgɔ mago tɛ maa dɔ ka fiɲɛ na mago t'a ka firiko la nin kɛ i ka fiɲɛ na i k'a k'i ka firiko la billahi tallahi Ala bɛ sɔn n y'a fɔ n ko don dɔ la n ko mamuso ye kilisi tan di yan nin b'a la i y'a faamu n'i ye kɔɲɔmuso ka minɛn fɛ ni minɛnw siri la sisan ni minɛnw siri la Allahu akbar dɔnniya bɛ yen sa n'a taara a cɛla la yan'a ka tobili daminɛ i y'a faamu yan'a ka tobili daminɛ a bɛna tobili daminɛ barama fɔlɔ min na a ka barama fɔlɔ min na i n'a fɔ jama bɛ jɛ ka tobili min kɛ o tɛ dɛ ale yɛrɛ kelen bɛna tobili daminɛ barama fɔlɔ min na a b'o barama in minɛ a lamɛn dɛ a b'o barama in minɛ a b'a fɔ tu bisimilahi an kuntigi Mahamadu kɛra sagajigi kanfi ye ni sagajigi kanfi ma dogo sagakulu cɛra ne karisa ni n ka minɛnw kana dogo cɛw cɛra an kana dogo musow cɛra ne ko Ala ne ko a kira wallahi n'a y'a kɛ n'a bɛ duba kɔnɔ a ɲɔgɔnna tɛ kɛ yen a ka dumuni bɛ dun a ka ji bɛ min n ko fiɲɛ bɛ sigi ni kan ye sa fiɲɛ di fiɲɛ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ cɛ ni muso cɛ futinɛ ka ca n ko a bɛɛ bi k'a bɛ kow la ne mamuso ko a ko i bɛ nin lera tulu la i b'a kɛ tan i b'a fɔ tu bisimilahi an kuntigi Mahamadu kɛra sagajigi kanfi ni sagajigi kanfi ma dogo sagakulu cɛra karisa kana dogo cɛw cɛra a kana dogo musow cɛra ne ko Ala ne ko a kira i y'a faamu i bɛ nin de kɛ k'a ka tulu dilan siɲɛ 21 o la o tɛ dugu ye wa bon sisan kɔɲɔmuso in yɛrɛ bɔra sisan bɛɛ k'a dɔn ko kɔɲɔmuso bɔra tu bisimilahi tile bɔra fɛn ɲuman bɔra kalo bɔra fɛn ɲuman bɔra dolow bɔra fɛn ɲuman bɔra an kuntigi Mahamadu bɔra fɛn ɲuman bɔra karisa bɔra
fɛn ɲuman bɔra cɛw ka fɛn ɲuman bɔra musow ka fɛn ɲuman bɔra ne ko ala ne ko akira ne ma yɔrɔ in wala marakaw n bɛ ka karisa ye min fɔ marakaw a k'a dɔn maraka minnu tɛ bamanankan mɛn u n'a karisa in kɛ bamanankan ye dɛ karisa tɛ bamanankan ye dɛ debi kelen daa fɔ ka ya marakamuso ka taa jɔ sisan ko ne karisa bɔra ko kura o tɛ dɛ awa ye nin ka di awa ye koyi awa dubiya maninkaw ka ni yɛlɛla marakaw ka dɔrɔn o ka di maninkaw ye quoi ala k'a bɛ sababa o kumana marakaw danga a ta fɔ cogo ye na k'a fɔ dɛ ɲɔ tɛ o ye e kɔni ko nkalon de don wa hali o don ko walayi marakacɛ dɔ bɛ ka ne ɲininka yɛlɛ bɛ ka ne faga ne ko k'i bɛ sɔrɔ ko nin tɛ ne ka émission yɛrɛ lamɛn et puis a bɛ ka ne ɲininka mun na ko yala ko ayatula ye k'o ye kilisi yɔrɔ dɔ de ye wa ou bien k'o ye ne tɔgɔ de ne yɛrɛ ko ne ayatula kɛra jakuma wɛrɛ ye e bɛ tila k'i jɔ ko ne ko karamɔgɔ ayatula ye e yɛrɛ tɔgɔ de ye wa mais o kilisi yɔrɔ dɔ de ye n ko ye ne tɔgɔ ye i y'a faamu o la filɛ nin Mamadu ni maa min bɛ manja kɔ i bɛ daraja kɔ i b'a kɛ tan ni dugu jɛra n'i ye tulu sɔrɔ o don n'i ma tulu sɔrɔ i b'a k'i tɛgɛ la siɲɛ 3 k'i ɲɛda salon i b'a fɔ tu bisimilahi tile bɔra fɛn ɲuman bɔra kalo bɔra fɛn ɲuman bɔra dolo bɔra fɛn ɲuman bɔra an kuntigi Muhamadu bɔra fɛn ɲuman bɔra ne karisa bɔra misaliya la ne ayatulayi bɔra fɛn ɲuman bɔra cɛw ka fɛn ɲuman bɔra musow ka fɛn ɲuman bɔra ne ko ala ne ko akira i b'i ɲɛda salon n'a y'a sɔrɔ tulu t'i bolo i bɛ nin kɛ k'i ɲɛda salon ka bɔ mais ni tulu b'i bolo i b'a kɛ tulu la siɲɛ 21 k'i ɲɛda salon tulu la i bɛ tulu minɛ i b'a fɔ tu bisimilahi tile bɔra fɛn ɲuman bɔra kalo bɔra fɛn ɲuman bɔra dolo bɔra fɛn ɲuman bɔra an kuntigi Muhamadu bɔra fɛn ɲuman bɔra ne karisa bɔra fɛn ɲuman bɔra cɛw ka fɛn ɲuman bɔra musow ka fɛn ɲuman bɔra ne ko ala ne ko akira i b'i ɲɛda salon n'i y'i ɲɛda salon karamɔgɔkɛ n'i y'a kɛ tulu la o ye siɲɛ 21 mais n'i y'a kɛ i tɛgɛ jala la i b'a kɛ siɲɛ 3 k'i ɲɛda salon wallahi ta n'i donna maa ba kelen cɛla i b'a kɔfilɛ i la a tɛ kɔrɔbɔ fiyewu i donna diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ o ye kilisi ye kanu nka sisan kilisi min kanu fɛn 2 b'a la kanu ani karabali n bɛn'o de di sisan kanu ni karabali o sirin tɛ furuko dama na dɛ furuko b'a la ni dumuya muso ye an ka fɔ cogo dɔn ni dumuya kɛ muso ye dilan tigɛ a la n'a bɛ fɛ u ka sɔn ɲɔgɔn na o b'a la i taara faama nɔfɛ i bɛ taa papiye ko la i b'a dɔn k'u tɛna papiye di i b'a k'u kama a ye nin kɛ aw minnu bɛ papiye ɲini na kɔfɛ a ye nin kɛ hakika don wallahi Mali kɔnɔ yan ne mago jɔra passeport la ka taa n ka fɛn bɛɛ demande kɛ ka n ka wari bɛɛ sara k'a bila ne passeport ye ko tile 15 a ye kalo 1 kɛ ne m'a sɔrɔ i y'a faamu wa karamɔgɔkɛ ne ko n ko jaa ne fɛrɛla n yɛrɛ ma ne taara kalo 1 ne m'a sɔrɔ min kɛ ne taatɔ ne ko yan o tu bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ tinba ye masa min ye dugukolo karaba tinba ye o masa ka faamaw karabani k'u su karabani k'u tile karabani u ka ne ka papiye di yan ne ko ala ne ko akira ne ye ɲɛda salon siɲɛ 3 ala ka kɛla ne taara dɔrɔn polisikɛ dɔ ye ne ye ten a ko atila dɔ a ko ko cɛ ko e ka di ne ba ye sa ne ba de bɛ to k'i ka video ci ne ma k'i nana jumɛn na n ko nana passeport nɔfɛ a bɛ kalo 1 bɔ a tɛ ka sɔrɔ ko a papiye bɛ min n y'a di a ma o dugujɛ bilahi cɛ ye ne wele k'i ka passeport filɛ wallahi a y'a sɔrɔ a bilalen kalo 1 et puis wari bɛɛ saralen don yan i k'a dɔn wari tɛ fɛn dɔw sɔrɔ quoi mais ne ye nin kɛ dɔrɔn kamalen nin hali sini kamalen tɛ bɔ n kɔnɔ a ka numéro bɛɛ bɛ n bolo yan a ko i ka di ne ba ye ne ba de b'i ka video ci ne ma mais kana ɲinɛ dɛ ne de ko tu bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ tinba ye masa min ye dugukolo karaba tinba ye o masa ka faamaw karabani k'u su karabani k'u tile karabani u kan ka papiye di yan ne ko ala ne ko akira ne ɲɛda salon ka taa n taara dɔrɔn nin de ye ɲɛ ten a ko e de y'a tula yan kɔ a ko i nana mun na yan n ko n nana passeport ko la n bɛ kalo 1 bɔ n bɛ munumunu na yan a ko a papiye bɛ min n y'a d'a ma
o dugujɛ a ye n wele ko i ka fɛn sɔrɔ la ko i bɛ mototigi bila ka na n ko mototigi ne yɛrɛ ka mobili ka teli moto ye ne yɛrɛ taara ka taa n ka fɛn minɛ ka na i y'a faamu wa o la o kirisi in de ditɔ filɛ i ma dugukolo ka kɔrɔ tinba ye a ye ko caman dilan ne ye dugukolo ka kɔrɔ tinba ye a ye maa caman ka furu bila dugukolo ka kɔrɔ tinba ye maa caman ka patɔrɔn tun bɛn'a bila a sababu ka genge ɲɔgɔn k'u segin ɲɔgɔn ma nin y'a kɛ i y'a faamu o la nin ye kilisi ye ni kamana gana kɛlɛ de bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walima furu de satɔ don walima balaw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra fɛn o fɛn ye i b'a fɔ tu bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ tinba ye mais masa min ye dugukolo karaba tinba ye o masa ka kari masina karaba ne ka su karaba ye ka tile karaba ye ne ko ala ne ko a kira i bɛna dumuyakɛ minɛ sisan k'a kɛ ba ye kɔ a ka tugu i nɔfɛ ten dumuyakɛ i fɛ k'a minɛ ka kɛ a ka tugu i nɔfɛ i b'a fɔ tu bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ tinba ye masa min ye dugukolo karaba tinba ye o masa ka dumuyakɛ ni karaba ne k'a su karaba ye k'a tile karaba ye ne ko ala ne ko a kira i ɲɛda salo i ka taa ni dugu jɛra dɔrɔn dumuyakɛ bɛ a bɛ tugu i nɔfɛ a faamuna wa ala k'an bɛ sɔn n y'a dɔn dɔ fɔra sa dɛ a tɔ ye jumɛn ye an ko duuru de fɔra an ko an bɛ suruku dugutigi dɔrɔn a tɔ ye o ni naka ye an ye naka an t'o bila don wɛrɛ la awa dumuyakɛ kɔni i bɛ juru de don a la koyi n'i ye nin k'a la dɔrɔn i bɛ juru don a la suruku dugutigi ni naka an b'olu to don wɛrɛ la ayatollah bɛ labɛn na n'ala ma baasi kɛ sini n bɛ taa segu n'an bɔra segu sini n'ala ye samedi ni dimanche yira n na n bɛ taa kucala ni ala sɔnna ma sini